Ibn Abdullah من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Ami ala fo ka ala barikada Ami ala tanu ka ala barikada Ami sigi ka ala tanu ala ye bi juma jira na ami ala fo la ala ye nɛɛma caman shura ka ami ala fo ka barikada o la ala ye kuma da d'an ma ka se ka kuma ka kunfiniw bɔ kunfiya na ami ala barikada o la a ye minnu k'a ye a tɛ i n'a fɔ olu ye fɛn kɛ ala la fɛn min mana ala ja a b'o de kɛ fa'alu lima yurid min mana ala ja a b'o de kɛ an bɛ ala fo ka ala barikada o kɔfɛ an bɛ sɔli muhamadu kan an bɛ sɔli zamizamiyu kan an bɛ sɔli tihaniyu kan an bɛ sɔli mutalibu mɔden kan safiyu mɔden mutalibu mɔden abdulayi den aminata den seyidina aliyu kɔrɔkɛ an bɛ sɔli caya muhamadu rasululayi kan o kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni ala ye maa min kanda ni ala ye maa min kanda i k'a dɔn k'a fɔ filibaatɔ tigi la ni ala yɛrɛ tɛ sa o kɔfɛ n'a ye maa min fana fili kanabaatɔ tigi ye fɔ n'a kɛra ala ye dɛ o kɔfɛ an bɛ sɔli an kuntigi muhamadu kan o sɔli in kɔfɛ an ka bi walanda a bɛna kuma fɛn jumɛn kan alamatu sa'atul kubra an ka bi walanda bɛna kuma diɲɛba tamasiyɛn kumabaw de kan an ka bi walanda o tɛ dɔwɛrɛ o bɛna kuma ninnu de kan fɛn minnu ma ɲi diɲɛ kɔnɔ ala yɛrɛ ye fɛn minnu fɔ kira sallallahu alaihi wasallam ale ye fɛn minnu fɔ ka tɛmɛ n'olu wajibiya n'olu kɛra dugukolo kan k'a fɔ de ni nin walela dugukolo kan o b'a yira k'a fɔ de ko diɲɛba waati sera an bɛna an da don olu de la k'a walawala i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dugukolo in kan yan nka a tɛna to yan dɛ don dɔ maaw bɛna jɔ bɛɛ ka da la don dɔ saya mɛlɛnkɛ bɛna se bɛɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ale de bɛ maa malasa diɲɛ bɛ maa nɛgɛ diɲɛ bɛ maa malasa duniya mata'un diɲɛ kuntala surun de diɲɛ wuladani kelen a bɛ i b'a fɔ sɔgɔmadani kelen diɲɛ ye nin de ye tan maa o maa e y'i ta diɲɛ jan in fɛ diɲɛ n'a etazi diɲɛ n'a mɔbili dagabanaw diɲɛ n'a kɔnɔfɛn dumanw a appartement dumaniw diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw i ka da la k'a fɔ kul man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ bɛ ban don dɔ a tɔ bɛ to jumɛn ye daliba masa ɲɛda sɔn tɛ foyi tɛna to dugukolo kan an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛyɔrɔ de la an bɛ kɛ fɔlɔ ka maaw waaju ka bɔ kojuguw bɛɛ lajɛlen ma nka i k'a dɔn bi maaw tɛ ka waaju bilen dɛ maaw tɛ ka waaju bilen den bɛɛ bɔra n'u kɔnɔtaw ye sa faw dɛsɛra denw na mansaw dɛsɛr'u denw na olu de kɛn bɛ ka diɲɛ minɛ bi u kɛn bɛ ka sigidala mɔgɔw tɔɔrɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i bɛ fɛn ɲini ale ala fɛ i k'a fɔ ko ala ka sigiɲɔgɔn ɲuman d'i ma sigiɲɔgɔn bɛ ni ala y'o d'i ma wallahi a bɛ k'i kɔnɔ i ka dugu bila o de la sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛn kosɛbɛ man kana yu'min billahi falyu'min akhir a ko n'i dara la k'a fɔ k'i lemaniyala ala la ka da la k'a fɔ k'i dali ka don laban na fala yuzi jarahu a ko i k'i sigiɲɔgɔn bonya sigiɲɔgɔnya ye koba de sigiɲɔgɔnya ye fɛnba de
ala ye aw de da k'aw kɛ sigiɲɔgɔnma kelen nka aw bɛ ka tila ka bila ɲɔgɔn na tuguni ala ye aw de da k'aw bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ maaw bɛ ɲaɲa ma de maaw tɛ to bolo kelen kan e bɛ bi dɔn nka sini t'o dɔn dɛ yɛlɛma bɛ don ala ka ko bɛɛ la a bɛ faamu sigidalamaw ni aw bɛnna maa tɛ s'aw la nin ye sigida kiti de ye a tilala k'a fɔ tuguni man kana yumin billahi falyumin akiri a ko n'i dala la k'a fɔ k'i limaniyala ala la ka da i ka don laban fana la don laban ye fɛn jumɛn ye i bɛna taa ta k'i da kaburu min kɔnɔ taa sara i bɛ t'i ta k'i da kaburuden in de kɔnɔ la yamutu fiha ni e kɛra kafiri ye i tɛ balo i sagoya la bilen dɛ falyukrim de fa ko a ko k'i k'i ka dunan bonya dunan nalen ka bɔ voyage kɛyɔrɔ la a tɛmɛtɔ de tun don a ye du dɔ ye a ɲɛsira ma karisa ne ye dunan nin n tɛ yɔrɔ dɔn yan n bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ de la n bɛ fɛ i k'an si nin yɔrɔ la ni dugu jɛra n bɛ taa a ko i ka dunan minɛcogo dɔn i k'i ka dunan bonya mɛ n'i y'o kɛ bi mɔgɔw ye dunan mana na kiyatu sɛ bɛ dunu sulu kɔnɔ wa u bɛ sɔrɔ ka wuli o da la kiriti karata n'i y'a kɛ dunan sugu dɔw ye u b'a fɔ ko a ka ɲi sa dumuni bɛ ne kun n'i bɛ ko kɛ mɔgɔ ye a kɛ ala kama kana kɛ jɛrɛjira la f'a k'a kɛcogo bɛɛ lajɛlen ye la o tɛ ala ko ye dɛ o ye yɛrɛ jira de ye a y'a janto n'an baden alisilamɛw o kɔfɛ a ko man kana yumin billahi falyumin falyaqulu khairan aw yasmut a ko n'i dara ni ala la ka limaniya ka da i ka don labanw na a ko i ka kuma ɲuman bɔ i da kɔnɔ walima i k'i datugu an ka bi in na jeune hali n'i y'a ta k'a lajɛ dɔ kuma o kuma ba tantɔ dɔ kuma o kuma o bɛ fanɛ de kɛ n'o ma kɛ a tɛ se ka kuma n baden alisilamɛw i ka da la k'a fɔ i tɛna to yan dɛ saya tɛ denmisɛnninya tɛ saya la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la ala ye bɛɛ da k'i n'i si bila ɲɔgɔn na de o ɲuman ye min ye baden alisilamɛw n'an tugura ala kɔ ala ye fɛn minnu fɔ an k'olu kɛ ala bana fɛn minnu ma an k'olu to yen ala ko dulɔ ye haramu ye dulɔminɛ tɛ kisi mɛsi ye haramu ye mɛsi donna tɛ kisi suyɛni ye haramu ye suyɛnikɛla tɛ kisi wa jɛnɛya ye haramu ye jɛnɛyakɛla tɛ kisi n'a fɔra nin bɛɛ de walelen don dugukolo in kan sisan n baden alisilamɛw i ka da la k'a fɔ an bɛna taa jɔ daliban masa ɲɛkɔrɔ faw i den gɛn ka bɔ a la k'a fɔ hali kunu basi dɔ kun sirilen tɛ ko karisa banna wa ko karisa banna o tile fila basi bɛ siri o denw yɛrɛ fa salen sisan i b'a ye k'a fɔ denw bɛ burumusi don tile saba mana tɛmɛ o y'a bannen de muso yɛrɛ bɛ fili a so la a ɲɛ jɔlen don kameleni dɔ la koyi n baden alisilamɛw dunya mata'un diɲɛ kuntala surun de wa diɲɛ bɛ ban don dɔ an fɛn fɛn filɛ diɲɛ na an tɛna to yan dɛ an bɛ taa jɔ setigi ala kɔrɔ an bɛ taa jɔ daliba masa ɲɛkɔrɔ dɔ kɛra ɲɔgɔn tɔɔrɔ in na dɔ kɛra banɛni in na tɛ sa dɔ kɛra ɲɔgɔn nɛni in na an bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ o ɲuman ye min ye buwaja i den gɛn ka bɔ a la e denmuso de bɛ yaala la sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ lemuru baranin de b'a kɔ a bɛ ka yaala sotaramadaw ni ɲɔgɔn cɛ la jɔn y'a bila a la a ba de y'a bila a la a bɛ sɔrɔ ka lemuruden saba da kun ka yaala sotaramadaw ni ɲɔgɔn cɛ o dennin bɛ yaala an ni wula lemuru bɛ n yɛrɛ bɛ yen o kɔrɔ ye jumɛn ye lemuru bɛ a yɛrɛ bɛ yen ni lemuru ma san dennin yɛrɛ bɛ san lemuru bara kelen hali n'a kɛra mugan lemuru ye cɛnin bɛ 50 di ko lemuru den kelen a feere ma 50 dɛ ko sini i bɛ na tuguni rendez-vous ditɔ don o y'a daminɛtɔ ye ko sini i bɛ na o bɛ na o bɛ taa wari di bamuso ma arabani yɛrɛ ka sugu jara o ala Allahu akbar lahara b'an ɲɛfɛ dɛ musokɔrɔbaw maaw de dalen la k'e ta k'i bila o ɲɛfɛ k'e bila sugu la i ka se ka k'u ka nafɛn feerela ye mais e bɛ ka tila ka taa bubilenin ɲagami tigɛdigɛ la k'o feere maaw ma k'o feere musokɔrɔba tɔɲɔgɔnw ma olu ka taa k'u ka na na
loriye bulu dengele jala bulu den fila o de bɛ ka feere sugu in kɔnɔ sisan n baden alisilamɛw musokɔrɔbaw maaw jigi de bɛ ka kɛ ka nin fɛngɛ e bɛ ka tila ka gangala gamugu k'o tereke k'o kɛ gamugu ye o t'a ɲa dɛ ka tila ka gangala yɛrɛ ta k'o fara a kan o t'a ɲa donso tun bɛ min fɛn min na fɔlɔ ko ngaro ka tila k'o susu k'o mugu bɔ k'o fara o kan tuguni i m'a ye tɔgɔtɔgɔnin bɛna bɛɛ fa musokɔrɔbaw i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ sani dɔɔnin don a tɔ ma jan bilen o a y'aw kɔlɔsi ka bɔ nin na an bɛ nɛgɛli se yɔrɔ la diɲɛ pɔsɔni de a tɛ furakɛli kɛ fiyewu a y'aw jumɛn imam mahadi a ko diɲɛ ba in na tamasiyɛn juma tɛmɛlen anw ye tamasiyɛn fitinin fɔ kumaba de ye nin ye sisan a ko diɲɛ ba in na sisan i b'a jateminɛ bɛ na o caman de bangelen don an ka dugukolo in kan yan tamasiyɛn caman de y'a jira ko diɲɛ ba waati sera a ko waati min na n'i ye imam mahadi n'ale nana ala ka dugukolo kan waati o waati ale de bɛ kɛ sababu ye ka jɔnw kanda ka taa ala ma ka jɔnw bɔ sira jugu kan a ko n'i ye waati o waati k'o nana a ko o bɛ waati in de kofɔ bari sabu n'i y'a jateminɛ an ka sisan karamɔgɔ caman ni min ye bazɛnba don ka forokiya don walima ka jalamuguba siri o b'a yɛrɛ kɛ karamɔgɔ de ye et puis a kan ka mɔgɔw ta minnu fɔ ka mɔgɔw gɛn ka bɔ sira juguw kan a tɛ da tɛ se o yɔrɔ ma dɛ a da tɛ se yen si ma ko n'ale y'o fɔ a ka balo bɛ tigɛ a la ala ye minnu f'i ye karamɔgɔw kana bila k'i ka balo bɛ tigɛ kira sɔlɔlahu alaihi wasallam su dɔw tɛmɛra ale tun tɛ dumuni kɛ o ale ka misiri kɔnɔna bɛlɛ de tun fɛnsɛn b'a kɔnɔ a ka misiri tɔli tun ye tenbolo de ye mais nin bɛɛ kan tapiw de b'an ka misiri kɔnɔ o t'a ɲɛ ka fangulow k'a kɔnɔ an bɛ ka tila ka dɛsɛ ala bato la tuguni ni min nana jɔ misiri la dɔ kɔniya bɛ k'o kɔnɔ o bɛ na alahu akibaru ala i bɛ karisa ta cɛ i bɛ nin do ta nin y'a kɛnɛ ta e ye mun de fɔ ala ye a bɛ sɔrɔ ka salamu alaikum bila ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye i ye mun de fɔ ala ye el mushrik i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ ye a ko n'i y'a ye waati o waati imam mahadi n'ale jigira ala ka dugukolo kan ale de bɛ kɛ sababu ye ka maaw kanda ka taa sira ɲuman kan ka maaw bɔ fili la a ko n'i y'o ye waati o waati o bɛ waati in de kofɔ kurujul mahasi dajal a ko n'i y'a ye waati o waati fana dajali n'o cayara ala ka dugu n'o jigira ala ka dugukolo kan dajali maaw tɛ ka kuma kelen fɔ a la dɔw bɛ k'u jɔ ko sitanɛ ko mɔgɔ ko kafiriba ɲɛ kelen dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko telefɔni don wa a bɛɛ bɛ se ka k'a ye hali telefɔni yɛrɛ kɛ n'i yɛlɛla an ka sisan réseau kan i bɛ taa musow lankolon de sɔrɔ a kan walima i bɛ taa cɛw lankolon de sɔrɔ a kan n baden alisilamɛw i den gɛn ka bɔ a sanfɛ kana sɔn a ka yɛlɛ buwaja i bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ don dɔ i den tɛ se ka foyi wuli ka b'i kan la yajisu walidin ani walidihi i k'a dɔn k'a fɔ i den tɛ se ka foyi wuli ka b'i kan i b'i jɔtɔ lajɛ k'i den lajɛ tan i b'i jɔ k'i den tatɔ la lajɛ a bɛ fɔ baba i b'i jɔ k'a filɛ se foyi t'i ye ka foyi wuli ka bɔ a kan o bɛ cogo min na se tɛ den yɛrɛ ye ka fɛn wuli ka bɔ e kan o cogo la o ɲuman ye min ye diɲɛ na yan k'a fɔ n t'a dɔn o ye nkalon ye dɛ i b'a dɔn i den gɛn ka bɔ a la maaw tɛ ka kan kelen fɔ dɔw ko kafirikɛ ɲɛ kelen dɔw yɛrɛ ko telefɔni n'a fɔra telefɔni a tɛ baliya nɔ telefɔni ye maa caman tiɲɛ telefɔni ye diɲɛ tiɲɛ bi o kɔfɛ o ye tamasiyɛn filanan ye tamasiyɛn sabanan ye jumɛn kurujun ya'juj wa ma'juj a ko n'i y'a ye waati o waati ko ya'juj ni ma'juj n'o jigira dugukolo kan waati o waati maaw ko k'a bɛ irisila jamana ko kuluba dɔ bɛ yen k'u b'o kɔnɔ a ko n'i y'a ye waati o waati k'o jigira a ko o bɛ diɲɛba in kofɔ ya'juj ni ma'juj o ye fɛn min ye a bɛ adamaden cɛ de a ɲɛ tana de ye adamaden wa a tulo tana de ye adamaden n'a n'i bɛnna dɔrɔn a bɛ furan a ko o diɲɛba na ninnu de bɛ na olu de bɛ caya ala ka dugukolo kan ya'juj ni ma'juj kɔni o kɔfɛ hajmun kaaba a ko alikaba o bɛ na ci ni alikaba cira waati o waati o bɛ diɲɛba kofɔ alikaba dun cira o alikaba cira a mɛnna
fo ka tila k'a jɔ hali n'i y'a jateminɛ Makan min kun tɛ kɛ Makan fɔlɔ sisan olu caman de bɛ ka kɛ barisa jɔlen don Makan bi bariso jɔlen don Makan maaw bɛ ka avion ta ka bɔ yan ka taa alikama kɛ sinɛpu kɛyɔrɔ de musow lankolon bɛ yaala Makan bi nin ye maloyala ko ye an ka kiraba dalen don dugukolo min kan ko nin de bɛ ka kɛ yen nɔ ne ye nin ye k'a fɔ i b'a dɔn de k'a fɔ ko diɲɛ ban sera ka ban diɲɛ ban kuma sera ka ban Alakira fatulen sani a ka fatu a ka sahibaw y'a ɲininka ko Alakira yala ni e fatura ko e bɛ mɛn dugukolo jukɔrɔ wa a ko la a ko n'i y'a dan ne ma ni Alakira fatulen kɔfɛ san 2000 tɛ ne dalen sɔrɔ dugukolo kan ko fo ale manto ɲumanw de k'a sɔrɔ yen kelen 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 an tɔ ye san joli ye bi san caman tɛmɛra sani dɔɔnin don o kɔfɛ dukanul yomul ardu a ko sisifin bɛna wuli dugukolo kan i b'i tɛgɛ lajɛ tantɔ i ɲɛ t'i tɛgɛ la i bɛ maaw ɲini ka dɛsɛ i ɲɛ tɛ maa si la a bɛ yaala de ka ɲɔgɔn ɲini a ko nin bɛna kɛ don dɔ dugukolo kan a ko nin jahadiba in de bɛna kɛ dugukolo kan don dɔ n'an y'an sigi ka miiri nin na k'a fɔ an bɛ sinji tigɛ wa n'an y'an sigi ka miiri nin na k'a fɔ an bɛ badenw fara wa n baden alisilamɛw n'an y'an sigi ka miiri nin na an tɛ maa si de lamɛn n'an figi tɛ don an ka diinɛ la k'i bɛna an ka diinɛ tɔrɔnpɛ an bolo n'an y'an sigi ka miiri nin don in na bari tɛna jɔ ala ka dugukolo kan bilen a ko nin don in ka gɛlɛn dɛ ni nin don ye maa o maa sɔrɔ dugukolo kan i ye koba kɛ dɛ kisi kɔni tɛ e ye lahara jɔn dɔ bilen o kama an ka miiri don in na k'a fɔ ko nin don in bɛna se an ka miiri a la an baden alisilamɛw nin don in bɛna se don dɔ sisiba bɛna wuli ala ka dugukolo kan don dɔ k'a fɔ ni e miirila nin na e bɛ sɔn i denmusow ka bɔ bilen sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ ni e miirila nin na e bɛ sɔn k'i denkɛ bila ka taa waliso da la wa faamaw ni e miirila nin na k'a fɔ e bɛ sɔn ka fantakɛnin bila ka taa jɔ waliso da la ka fantakɛnin bila ka t'i ka jɛnɛyakɛmuso ta e bɛ sɔn k'o kɛ bilen wa n'i miiri nin don in na nin don in ka gɛlɛn koyi a ko sisifin de bɛna wuli dugukolo kan don dɔ ni étage dumanw diɲɛ n'a mɔbili diɲɛ n'a kale jugu a n'a mɛsi jugu a n'a bulaso jugu a ko don dɔ nin bɛna wuli dugukolo kan don dɔ ni sisifin kɔni baden alisilamɛw a y'aw jija nin kana aw sɔrɔ dɛ n'aw denw bɛ sira jugu kan a y'u gɛn ka bɔ a la nin don in bɛ nalen tulukul shamsi minal magrib a ko don dɔ fana tile bɛna bɔ tilebi de fɛ ka taa bi kɔrɔn fɛ n'o kɛra ka ban e maa min ma tubi bilen o ye tubi bonda datugulen k'a fɔ e bɛ tubi bilen wa la o waati tɛmɛra i tubi waati tɛmɛra dɔw ka tubi de sisan n'u donna misiri la u bɛ n'u jɔ alimami ne tubi karamɔgɔ ne tubi u bɛ tubi o yɔrɔnin bɛɛ o tile fila tuguni i bɛ tila k'a ye barisoda la o kɔfɛ tuguni a bɛna k'i ka ne tubi ala silamɛ nafigiw bɛ yen koyi silamɛ nafigiw bɛ yen selikɛla nafigiw bɛ yen u caman bɛ yen ala ka dugukolo kan kafiri kungere o ka fisa silamɛ nafigi ye maa min t'a si la o ka fisa silamɛ nafigi ye baden alisilamɛw diɲɛ in tɛ laban fɛn an bɛ malasa so de kɔnɔ an bɛ nimisa so kɔnɔ a ko don min e min miiri nin don in na fo saya nalen bali k'e ta dun k'i bɔ i den kɔrɔ saya sigara nalen i b'i ba i muso la k'i kɔ don o ma saya sigara don i b'i ba i den na k'i kɔ don o ma saya sigara don i b'i ba i balimaw la k'i kɔ don o ma n baden alisilamɛw saya sigara ka gɛlɛn dɛ sogo jirannen mɔni tobilen sigiyɔrɔ ma ka maa karabaw la jakosa i t'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ kuma sera
bade alisilamɛw a y'aw janto don in na a ko don min ni tubi bonda datugula tile bɛna bɔ tilebi fɛ ka taa bi kɔrɔn fɛ o ye tubi bonda datugulen o k'a fɔ k'e bɛ tubi bila la e kɔni e ta yɔrɔ dɔnna sa o n'o kɔni kɛra ka maa o maa to diɲɛ na k'a sɔrɔ e ma tubi n bade alisilamɛw fɛnba b'i ɲɛ dɛ n'i miirila u ka fɔ la an ka fɔlɔfɔlɔ maaw ka fɔ la an ka seko kɔrɔw ka fɔ la jahanɛmɛ bɛ ka fɔ cogo min a ka jugu nin bɛɛ ye jahanɛmɛ ka jugu nin bɛɛ ye alihutomat o bɛ kafiriw ɲɛ jahanamaso 7 don ko 1 dunna ka bɔ a la bade alisilamɛw a kana co a ka sɔrɔ nin kɔnɔ jahanama sahiri fana bɛ yen lazari fana bɛ yen lazari o ye nazaraw ka jahanɛmɛso ye lazari kɔni bade alisilamɛw a y'aw janto nin na k'a fɔ nin don in bɛna na ko tile de bɛna bɔ tile bi fɛ ka taa bi kɔrɔn fɛ o ye tubi bonda datugulen n'o kɛra ka maa o maa to diɲɛ na sa k'a sɔrɔ e ma tubi ka segin ala ma kisi t'i ye lahara jɔn don o kɔfɛ fɛn jumɛn bɛ yen zuhurul dabatul ardu ko danfɛn dɔw bɛ na ala ka dugukolo kan danfɛn dɔw bɛ na dugukolo kan u ɲɛ tana de ye adamaden u tulo tana de ye adamaden n'u ye adamaden fan o fan u b'a ta k'a ɲimi i b'a fɔ n'i ye sogo bila i da u bɛ adamaden kɛ ten ko nin danfɛnba ninnu bɛ na ala ka dugukolo kan don dɔ dugukolo bɛ na kɛ i b'a fɔ batɛmɛsira don dɔ n'i y'i sigi k'i miiri o la faamaw i tɛ fandakɛni bila ka taa i ka ciw la bilen dɛ i yɛrɛ bɛ wuli k'i ka ko ɲɛɲini et puis a ka kɛ silamɛya kan fana sɔn tɛ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ nin wariba in cɛla i bɛ nin miliyariba in cɛla don dɔ i bɛna ta ka bɔ yen nɔ ka t'i da fɛn jumɛn na bi turabi i bɛ taa da bɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka dingɛba soli ka tila ka dingɛ fitinin soli ko kaburuden sibiri ɲɛ kelen i bɛ taa sɔgɔsɔgɔ nin kɔnɔ u bɛ tila ka o t'a dɔn o ma u bɛ tila ka biriki walon da i ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔgɔ kɛnɛ kɛ k'i dabari ko ɲuman hali wo tɛ to segin i kɔ joona n'i b'a la segin i kɔ joona kana sɔn i ka sɔrɔ nin don in na dɛ nin ka gɛlɛn kosɛbɛ o kɔfɛ fɛn jumɛn bɛ yen kasful bi magrib kasful bi mashrik i k'a dɔn k'a fɔ ko ja bɛna bin jajugu bɛna bin tilebi fɛ o ye fɛn jumɛn jiko dɛsɛ bɛna na i ɲɛ bɛ ba fɛn fɛn la dugu kɔnɔ tantɔ ba in ka bon a ko don dɔ nin bɛɛ bɛna ja maaw bɛ wuli ji ɲini na fɛn bɛɛ bɛ ja don dɔ hali jiri minnu jɔlen filɛ ninnu bɛ ja ji tɛ sɔrɔ a don maaw bɛ to yaala na ten an bɛ ka ji ɲini u tɛ ji sɔrɔ nin don a ko nin don in bɛ ɲɛfɛ ka na baden alisilamɛw a y'aw janto o la dɛ kasful bi magrib a ko ja bɛna bi kɔrɔn fana kan koyi kɔrɔnfɛnmaw bɛ wuli ka tilebinfɛnmaw sɛgɛrɛ u n'u bɛ bɛn aw bɛ ka taa mun ɲini an bɛ jiko la koyi u b'o kan to anw yɛrɛ bɛ jiko la u bɛɛ bɛ jɛn ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yiriba dɔ kɔrɔ ye o ye buru fiyɛ don de ye nin don in bɛ ɲɛfɛ sanni dɔɔnin don an n'a tɔ ma jan bilen nin don in bɛ ɲɛfɛ kasful bi jaziratul arabi a ko jiko dɛsɛ bɛna arabula jamana kan ja fana bɛna bin kun jiko dɛsɛ bɛna bin arabuya jamana kan u bɛ wuli ka yɔrɔw sɛgɛrɛ an bɛ ka ji ɲini fan bɛɛ ji tɛ sɔrɔ nin don a ko nin don in bɛ ɲɛfɛ o kɔfɛ fɛn jumɛn bɛ yen hirihul baridatu a ko fiɲɛ sumalen bɛna ci n'i y'a mɛn k'a fɔ ko fonɛnɛ i bɛ taa finibaw ta k'a don i la nɛnɛ ka se ka bɔ i la a ko nin don in na ko fiɲɛ sumalen bɛna ci fiɲɛ suma bɛna ci nin don
a don min ɲɛfɛ ka na an n'a tɔ ma jan bilen ni fiɲɛ sumalen cila adamadenw bɛ to mɔsɔmɔsɔli la u tɛ taa yɔrɔ dɔn yɛrɛ la bilen u bɛ finiw kalan ka dɛsɛ finiw tɛ se ka fiɲɛ kunbɛn a ko don dɔ n'i ye nin waati o waati o bɛ diɲɛ ban ko fɔ n'o ye waati o waati o bɛ diɲɛ ban ko fɔ kuruju nari minal yaman a ko kɛlɛba dɔ bɛna wuli ɲamani fana tatrudu nasa ila masharihim a ko kɛlɛba bɛna wuli ɲamani u bɛ ɲɔgɔn sɛnsɛn ka taa arafawul jamuw kɛnɛ kan yamani kɛlɛba dɔ bɛna wuli ko n'i ye waati o waati o bɛ diɲɛba in fana ko fɔ hali n'i y'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ dugukolo kan sisan fan bɛɛ kalayalen don maaw bɛ ɲɔgɔn na maaw tɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bilen maaw tɛ ka yafa ɲɔgɔn ma bilen an filɛ o don in de la an b'o waati fana la n baden alisilamɛw nin don in bɛna na silamɛw kan ka ɲɔgɔn minɛ sani nin don in cɛ silamɛw bɛ i b'a fɔ kogoba kelen de المؤمن للمؤمن كان بنيان يسود بعضه بعضا a ko silamɛw aw bɛ de i b'a fɔ woro n'a fɛrɛ n'i ye woro cɛfara filɛ ka tila k'a ta a bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye ko silamɛw bɛ ten tɔ de silamɛw an ye fa kelen ba kelenw de ye an ye fa kelen ba kelenw de ye n'i ma ɲɛ k'a fɔ k'i ye silamɛ i kan'i silamɛ ɲɔgɔn dɔ tɔɲɔ dɛ kana ban maa ma k'a fɔ ko se b'i ye k'i ka se yira o la kan'a kɛ lahara jɔn dɔw b'i ɲɛ silamɛw kan ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ k'a sɔrɔ an ma fara fara juguw tɛ se an na wa juguw tɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ hali n'i y'a jateminɛ k'a fɔ bi ni min bɔra k'a jɔ o bɛ dɔ de tan k'a fɔ karisa y'a do tan karisa y'a bɔ tan e tɛ ka ala ta fɔ maaw ye f'e bɛ ka karisa de ta fɔ karamɔgɔkɛw kiti b'i ni ala cɛ maa o maa k'i sera ka dɔɔni kalan e ma se ka n kalan n'a tɛ dɔ wɛrɛ f'i k'a waleya e ma se o kɛ lahara jɔn don i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ ka n'i ka se yira mɔgɔw la maaw dalen don e la fana k'e ta k'e kɛ dugukolo commerçant ye e bɛ fantan kɛ n'i ka wari minɛ ka taa quartier fana feere o ma tuguni ka t'i dan n'a ye o so jɔlen kɔ o bɛ tila ka na ci tuguni k'i ye so jɔ an ka carré la walima k'i ye n ka dugukolo i ye so jɔ a la tuguni fantankɛnin bɛ wuli a bɛ yɔrɔ bɛɛ yaala n'a taara se a b'a fɔ papier bɛna bɔ sisan an ye yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ a bɛ to munumunu de la tantɔ faamɛkɛw i tɛna to diɲɛ na i ka da la k'a fɔ lahara b'i ɲɛ dɛ nin ye taamasiyɛnw na kumaba nin y'o bannen alamatu sa'atul sagira a ko taamasiyɛn fitinin dɔ fana bɛ yen taamasiyɛn kumaba de fɔtɔ filɛ min bɛ diɲɛ ban fɔ ko fɔ nin y'o de bannen taamasiyɛn fitinin fana bɛ yen min fana bɛ diɲɛ ban ko fɔ o fɔlɔ ye jumɛn bi isa nabiyu sallallahu alaihi wasallam a ko alakira ka cili kana dugukolo kan ni alakira cila waati o waati kana ala ka dugukolo kan o bɛ diɲɛ ban ko fɔ o kɔfɛ n'a tilala ka ban tuguni ka bɔ dugukolo kan mawtu nabi sallallahu alaihi wasallam n'o fana kɛra ka ban o bɛ diɲɛ ban fana ko fɔ o ye taamasiyɛn fitinin fɔlɔfɔlɔ ye fatu baitul muqaddas a ko ni baitul muqaddas n'o dayɛlɛla waati o waati o bɛ diɲɛ ban fana ko fɔ o dayɛlɛla a mɛnna sa o a ko n'o dayɛlɛla waati o waati o bɛ diɲɛ ban ko fɔ tɔ'unul amwas a ko ni ɲɔgɔnfan cayara ala ka dugukolo kan maaw bɛ ɲɔgɔn na maa si tɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na bilen bɛɛ de bɛ ka fagali kɛ ka taa fɛ a ko n'o cayara waati o waati ala ka dugukolo kan a ko o bɛ waati in fana ko fɔ o bɛ diɲɛ ban ko fɔ istifadatul mali o kɔfɛ maaw bɛ ka nafolo fisaya n'u yɛrɛ ye maaw bɛ k'u ka danbe cɛ nafolo la maaw bɛ k'u ka yɛrɛbakun cɛ nafolo la tuguni maaw bɛ ka nafolo fisaya n'u yɛrɛ ye bi maaw bɛ ka nafolo fisaya n'u balimaw ye maaw bɛ ka nafolo fisaya n'u sinjiw ye a ko n'i ye waati o waati
ako be waati in fana ko fɔ o be diɲɛ ban fana ko fɔ wa istigna ani sadaqat ako maaw tɛ ka kari n'u ka nafolo bilen ka saraka bɔ ni min ye hɛrɛ sɔrɔ o be taa bari de jɔ fan fɛ o hakili tɛ jigin ala la k'a sɔrɔ a bɛ fantanya la waati min a tun tɛ bɔ misiri kɔnɔ mais ala nana dɔɔnin k'a ye dɔrɔn a ɲinala ala yɛrɛ kɔ a tɛ ka saraka bɔ bilen a tɛ ka kari n'a ka nafolo bilen a tɛ ka jaga bɔ bilen ala dun ye nafolo d'i ma i bɛ taa ɲininka nin bɛɛ la i ye dɔrɔmɛ i y'a kɛ cogo di i bɛ taa fɛsɛ i ka wari dunta kelen bɛɛ la o ɲuman ye min ye an ka sabali an k'an ka wari duntɔ woloma faamakɛ i jija i ka ala ka dinɛ dɛmɛ ni kun y'an ka bi juma walanda ye kabila kutuba ka kɔ kutuba ɲɛ ni kun y'aw tulo gɛrisɛgɛ ye o kɔfɛ an bɛ foli di an kɔrɔw ma dan tɛ foli min na o kɔfɛ an bɛ tasibila kɛ ka taa seko amadu siribe banu ka amadu rahmahullah an b'a fɔ ala k'a da yɔrɔ nɛɛma haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala ka juma wɛrɛ yira an na Assalamu alaikum.